Laylatul Qadiri su la barika. Laylatul Qadiri su la woroma. Laylatul Qadiri su la barika. Bismillahi rahmani rahimi. Laylatul الله وبركاته. نعم نعم. Mɔgɔ caman b'a ɲɛnamaya ni wajibi ye, nka n'a y'i ta kɛ ka hinɛ lase i sigiɲɔgɔn ma, hakilina jumɛn de ye i bila? الحمد لله، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. N b'aw fo, média n b'aw fo, TV Siri Fula n b'aw fo, ka télé sabu fo, a seri Sɛri Usumani Madani Hayidara. Ala ka barika don n'a la, Ala k'aw yɛrɛ mɛn baara in na. N yɛrɛ ka média n b'u fo, Baningo Baningo TV an b'a fo, Fatulaye média, Sabu Ɲuman média, n b'u bɛɛ fo, bɛɛ bɛ kɛnɛ in kan. Kibaru Bugufiyɛ n b'a fo, ani ce a ka cɛsiri la, Ala ka hɛrɛ k'an ye. Don dɔ n b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an kɛ TV Siri Fula yɛrɛ ye. Ahan. I ye ɲininka min na, madame, o diyara n ye k'a fɔ mɔgɔw caman bɛ Laylatul Kadiri kɛ wajilu ye. Kun jumɛn ye ne bila k'a kɛ hinɛ ye k'a lase sigida ma? O tɛ kun wɛrɛ ye, Ala kira sallallahu alaihi wa sallam, ale ka baara kun tɛ foyi ye fɔ ɲani. Bon, o ɲani min fɔra, ne taara sɔrɔ alijinɛ yɛrɛ kɔnɔ, gafe kɔnɔ, fonisɛriw sen b'a la, ɲumankɛlaw sen b'a la, minnu bɛ hinɛ lase, u sen b'a la. Ah, n'o b'a la ka ban, bon, ni Ala y'o se di maa min ma, n'a ka di i ye sa, ɲumanya kɛ, bari kɛma ta di nu tudanu, n'i ye juru min don, a bɛ sara i ye. Bon, n'a fɔra n'i ye juru min don, a bɛ sara, o de ye ne bila k'a fɔ n bɛ fɛn dɔ kɛ, ne b'a dɔn a bɛ na sara n ye, parce que fu tɛ yen quoi. N'i b'a di maa ma, hali kana maa ɲɛda filɛ. O de ye n bila sɔgɔmada in na, dumuni paquet, n'o ye makɔrɔni belebeleba in ye, paquet ba in, o paquet 100, i y'a mɛn, du kelen kɔnɔ, maa o maa ka gaden tɛ maa 20 bɔ, a tɛ se k'a dun, a tɛ se k'a dun. O de ye n bila k'o paquet 100 nin, o paquet kelen o kelen, ka sɔrɔ ka 1000 kelen sɔɔri maaw bolo Ala kama, ka tila ka ɲɔgɔmɛ belebele san 1 million k'o o d'u ma Ala kama, u k'o fa k'u ka seli kɛ n'a ye. Bon, o ye ne se dan ye, nka vraiment, k'a f'i ye dɔrɔn, madame, se de tɛ ne ye, parce que n mago bɛ se min na, o de tɛ n ye. N'o se bɛ ne ye, nin tɛ o misi eremɔrɔku de caman kan ka na jɔ yan bi ka ganko gɛsi u ka na, hali ni misi 20,000 n'o n'o se bɛ ne ye, n b'a fɔ u ka na, mɔgɔw ka na, u ka na sogo ta Ala kama, u ka taa dun ka seli kɛ n'a ye. Malo eremɔrɔku caman de tun kan ka bɔ ka Kedira frontière tigɛ, ka Diboli frontière tigɛ bi, k'u bɛ taa min ko Seko Amadu ka da la, o de tun kan ka kɛ bi. Malo eremɔrɔku de tun kan ka ara ta Bamakɔ kɔnɔ bi yanni ne ka da cɛ k'a di se fandaw ma. Mais komi o bɛɛ se tɛ ne ye ka ban, bon, ne se ni ye min ye, o da ye nin ne ye k'a kɛ n sigiɲɔgɔnw ye, o de ye n bila ka ɲumanya in kɛ. Awɔ, ami yarabi yarabi. Bon, ami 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 ami. N ka dugawu ye o de ye fana. Mɔgɔ o mɔgɔ bi, n'i ye Ala deli bi alamisa, k'a daminɛ bi, an filɛ lɛri min na, fo ka taa bila 14 heures la, n'i ye fɛn o fɛn ɲini Ala fɛ bi, Ala b'a k'i ye. Awɔ, n b'o fana di mɔgɔw ma, u k'u jija a fɛ. Ala ka hɛrɛ k'an ye, Ala k'an n'aw dɛmɛ, Ala ka san wɛrɛ d'an ma. Asalamu aleykum warahmatula, ajuruka Ala la. Laylatul Qadiri su la barika.